Bi ye tarata ye janvier kalo tile 31 san 2023 ni y'an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la Mali kalandenw olu kɔni bɛ kɛnɛma yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ kan Yeli Vision ale baarakɛlaw wulila ka se kalanso min bɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ n'o ye Fajigila ye premier cycle ka taa ɲininkali kɛ o kalanso ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na an bɛna don n'o y'an ka walawali kɔnɔna la ka fara kan Allemagne fintigilaka minnu ni olu bɛ diɲɛ kɛlɛya tɔnba o ka bolofara min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la ka bɛn ni basigi ni bɛnɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye ayiwa olu ka minisiri kura min sigira u ka finitigilakaw tɔgɔ la ayiwa ale kɔni makɔnɔlen bɛ Mali la nka i b'a ye k'a fɔ kuma wɛrɛ fɛnɛ kɔni b'a ka naliw la ka b'o la an bɛ taa min ye Bafulabe mouvement an b'i kɔ ale ni a ma ɲɛma halisa u ka ɲumanya wale n'o o ye ka se ka jibondenw k'olu sigi Mali dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna la u sera Bafulabe mara dɔ bɛ yen nɔ yaasa ka se ka taa jibondon sigi an bɛna da don fɛnɛ na ka walawalali kɔnɔna la ka fara kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'a ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye walawalali la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ min an y'a fɔ cogoya min na Mali kalandenw olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛma ayiwa o kɛnɛmana min ni a ma se ka ɲɛdɔn maa caman yɛrɛ kɔni fɛ yaasa ka se ka kibaruya jɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔ kan ayiwa Yeli Vision ale baarakɛlaw olu kɔni wulila ka se kalanso min bɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ n'o ye Fajigila ye ayiwa a directeur min yɛrɛ kɔni bɛ yen Clément Dugnon ni ale ye directeur coordinateur ye ka se ka ɲininkali k'ale la ɲininkali kɛba o de ye Fatumata Tarawele a tun bɛ maa min ka caméra la o ye Salifu Tarawele an bɛ jɛ an bɛ o jaa lajɛ. Ne tɔgɔ ye Clément Dugnon ne ye Fajigila écoleso a directeur coordinateur ye n'o ye a directeur ba ye i y'a fɔ cogo min na denmisɛnninw bɛ kɛnɛma kabi salon n'an ma fili maître tun y'a fɔ an ye k'u ka sarako bɛ to ka bila a bɛ bila retard la donc a bɛ komi faamaw tun ye papier dɔ kɛ waasa u ka sarako a kana to ka bila retard la donc maître tun ye papier dɔ jira an na min b'a jira an na k'a fɔ ni kalo tile 30 sera k'a sɔrɔ u ka sarako ma ɲɛnabɔ k'u bɛ baara bila je pense que u y'a fɔ cogo min na u b'a la ka o sira de taama donc u y'a daminɛ kunun donc denmisɛnninw ma kalan kɛ kunun bi fana y'a la kɔlɔsi cogo min na denmisɛnninw ma kalan kɛ o lahalaya de bɛ écoleso la bon maître nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye u bɛ baara bila ka ɲɛsin sarako ma donc u kɛ o kɛ ka baara bila ni u ka sara dir'u ma don min na a bɛ se ka kɛ hali ni sarako ɲɛnabɔra bi donc sini u bɛna baara daminɛ mais ni o bilala retard la an ma da la a ka gɛlɛn an kɔni ɲɛ b'a la cogo min na parce que n y'a f'i ye cogo min na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ deli ka kɛ donc a kɛ o kɛ ni u ka sara dir'u ma i n'a fɔ hali bi donc sini a bɛ se ka kɛ baaraw bɛ segin a nɔkɔrɔ la o de ye ko kɛcogo ye quoi bon welekan min bɛ n fɛ komi an bɛ jamana min na a bɛ fɔ ko sigikafɔ ye damu ye donc an kɔni b'a ɲini faamaw fɛ minnu bolo bɛ école ko la u ka to k'a lajɛ ka ni kunbɛn u ni maître ka se ka sigikafɔ kɛ waasa maître ka hakɛ ɲinitɔ u kana mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ bɔsu la parce que denmisɛnninw fana ka hakɛ ye kalan de ye donc denmisɛnninw jɔyɔrɔ foyi tɛ maître ka sarako la mais an dalen don a la ni sigikafɔ bɛ to ka kɛ minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ani maître u kana fama ɲɔgɔn ma u ka to ka sigikafɔ kɛ waasa denmisɛnninw mago bɛ min na n'o ye kalan ye o ka se ka basigi parce que an bɛɛ ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye pour que denmisɛnninw fana ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ fo u ka kalan donc an b'a fɔ min ma ko temps d'apprentissage c'est à dire hakɛ dɔ de bɛ yen denmisɛnnin kan ka min sɔrɔ kalan kɔnɔ pour que a ka san ka dafa bon ni baaraw tora ka ɲɔngiri tile kelen tile fila ka taa o sanfɛ donc denmisɛnninw kan ka hakɛ min kɛ kalan na u to o sɔrɔ n'u dun m'o sɔrɔ kimɛnniw dun mana kɛ a kɛra cogo o cogo dɔw bɛ taa sanfɛ kilasi la dɔw bɛ to u nɔ la dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye u ka scolarité bɛ dafa u tɛna se ka continuer kalan na donc welekan min b'an fɛ toujours faamaw u ni maîtres u ka to ka sigi ka fɔ kɛ
wasa an bɛ se ka bɔ ni kalankɛbaliya kɔnɔ cogo min na o de ye n ka welelika ye ka ɲɛsin faamaw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ i na komi an y'a fɔ cogoya min na Allemagne olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ anw fɛ yan nɔ ni o bɛ MINUSMA yɛrɛ cadre yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Bundarwɛrsiw ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ka minisiri min kura min bɛ ni ale bilalen bɛ u ka finitigilakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni kan ka na taama la Mali kɔnɔ don n'a nataw la nka yanni ale ka taama yɛrɛ kɔni cɛ minisiri min kɔni tun bɛ kɔrɔlen ni ale yɛrɛ fana tun y'u ka finitigilakaw ka minisiri ye ale kɔni tun ye a yira min ye ka se ka u ka finitigilakaw hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ taa waati jɔnjɔn yɛrɛ kɔni kuma fɔ a la a kuma kɔni taa ni ka segin kun cayara u bɛ taa u tɛ taa an kɔni kun tora o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka minisiri kura min sigilen filɛ ni ale yɛrɛ fana bɛ u ka finitigilakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma i n'a fɔ min an y'a fɔ cogoya min na a makɔnɔlen bɛ anw ka jamana kan don ni a nataw la nka a ka ko ninnu fana kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ olu ka finitigilaka min yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna a degun a tɔɔrɔ o kɔni o bɛ ka bonya a bɛ ka kɛ sababu ye hali olu ka nafolo o yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛ a sababu la o de kama a y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna Mali yɛrɛ kɔni na nka a ka nali yɛrɛ kɔni fana dɔrɔn kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ yanni san 2024 yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ kɔni ka finitigilaka minnu bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ECHO o tɛna don olu ka so wa. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na mouvement Anbiko ale b'a ka laadala wulikajɔw la n'o ye ka se ka kɛnɛya ani baloko ɲuman fo ka taa se min ye dɛmɛ ye jiko taasira kalan taasira fo ka taa se kiiri ɲuman ni a ɲɔgɔnna ci caman o wulikajɔ min bɛ ka kɛ mouvement Anbiko ni ale ye fanga ɲinitɔn ye wa jɛkulu yɛrɛ kɔni fana don min n'o ye baɲumankɛtɔn yɛrɛ fana ye ani a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani olu ye wulikajɔ ka se ka a ko wɛrɛ kɛ dɔ wɛrɛ kɛ tuguni o de ye ka taa jibondon belebele ni ale yɛrɛ ye kunkolo 4 n'a bɛ fɔ o ma château d'eau équipé de cartes bornes fontaine ayiwa o kɔni o bɛna kɛ sababu ye min ye jiko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Bafulabe bɛ mara min ni an b'u ka kuma la yaasa ka se ka o yɛrɛ kɔni nɔgɔya cogoya min na nka i na komi an y'a fɔ cogoya min na dugu kɛrɛnkɛrɛnnen min don o de ye Madibaya ye n'ale bɛ Bafulabe mara yɛrɛ kɔni fɛ ka fara kan a bɛ fɔ mun ma ko panneau solaire olu yɛrɛ kɔni fana bɛna d'a kan baara in a dayɛlɛnni olu kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 27 ye san 2023 o bɔlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ minɛnw minnu ni o bɛ tali kɛ équipement solaire la olu yɛrɛ kɔni fana farala nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka di n'o ye Madibayakaw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye Madibayakaw olu bɔra min ye ka se ka mouvement Anbiko a kunbɛn ni nisɔndiya yɛrɛ kɔni baden ye bari ka d'a kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra olu ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin ye bonyaba ye ka ɲɛsin olu ma o kama o bɔra n'u ka nisɔndiya ye ka se ka o yira mouvement Anbiko ale ni a ma ɲɛma yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min kelen bɛ ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ɲɛminɛ a bɛ fɔ de ma directeur coordinateur Dawuda Kamara nka u bɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ yen nɔ u wulila min ye ka taa u kunbɛnna min ye u ka tɔnden belebele caman yɛrɛ kɔni fɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra sigida minnu yɛrɛ kɔni bɛ Madibaya yɛrɛ kɔni da kɛrɛfɛ ayiwa i b'a ye maire 13 ɲɔgɔnna si la nka maire 10 o bɔra min ye ka se ka taa mouvement Anbiko olu yɛrɛ kɔni kunbɛn Bafulabe mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina ale ni Mali yɛrɛ kɔni kunkanko kibaruya kɔni na u ka premier ministre min bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Apollinaire Joachim Keleme de Tambela ayiwa kɔni makɔnɔlen bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni bi donya yɛrɛ kɔni ni o ye tarata donya ye ayiwa janvier kalo tile 31 san 2023 a bɛna ale taamala taama min ni o ye baara kɛ ɲɔgɔnya ale ni sigiɲɔgɔnya min bɛ olu ka jamana ni Mali yɛrɛ kɔni jamana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi n'o ye basigibaliya gɛlɛya ye a ka taama ninnu a bɛna boli olu yɛrɛ kɔni caman kan. An bɛ taa Guinée Conakry olu ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen n'o o ye Alpha Condé ye halisa ɲininiw olu yɛrɛ kɔni bɛ sen na maa jɔn de ye min ye fagali jugu ta ka ɲɛsin minnu bɔra o y'a sɔrɔ Alpha Condé bɛ fanga la k'u bɛ ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira nka Alpha Condé ale yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛmaa dɔ olu ye min ye kibaruya kɔni k'o dɔ di kiiri tigilamɔgɔw ni ɲininikɛlaw ma min b'a to ayiwa baara tɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka jɛya cogoya min na maa minnu yɛrɛ kɔni ɲin bɛ nin wale in na olu bɛ se ka di kiiri tigilamɔgɔw ma u ni wale min ka kan o bɛ se k'o lasɔrɔ cogoya min na ka bɔ yen an bɛ taa l'Amérique jamana ale ni Chinois yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi an bɛ
bɛ waati min na a yira k'a fɔ l'Amérique jamanaw y'a fɔ Chinois jamanaw olu de kelen bɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Russie ale yɛrɛ kɔni ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan l'Amérique jamana olu de bɛ ka Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminɛn ta ka se ka o di olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa min b'a to olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Russie jamana yɛrɛ kɔni ma nka o n'a tɔw ta min ye gɛlɛya ye o kɔni o bɛ ka taa ka ɲɛsin Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma n'i y'a ye kɛlɛ in tɛ ka dabila n'i y'a ye kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɔ halisa a bɛ ka ɲaga o y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in ɲagabaga o de ye min ye l'Amérique jamana ye ni kibaruya o bɔra min ye Chinois jamana olu ka ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni na ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔliw na tuguɲɔgɔn kɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye a ko o jidi ka se k'an ka diɲɛ ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ